a sɛbɛ kulela non ni waso kule de wa jɔrɔ kule de do bon e selen tɛ jigitigɛ Mali wala a ko he manu wala a ko Mali so Mali bɛ nin ye kuma Mali bɛ nin ye a ma se ji Mali ma an ni jigitigɛ kule tɛ kule in bɛ fɛn dɔ fɔ ninnu dɔw bɛ fɛn ye ka sɔrɔ a don ma se sɛbɛ la donjan yebaw don ani donjan kuma fɔlɔw don hali n'a y'a sɔrɔ a daminɛ dɔw kɛra yan na awɔ muru ale kɔni taar'i da bi wallahi ala ka da yɔrɔ nɛma ala ka fara amin muru i b'a dɔn n'i nana diɲɛ kɔnɔ i ka fɛn dɔ to ka taa kosɛbɛ fo ka taa min kɛ sa ni dɔnkili bi da ko bɔ kun ye dɔnko ye o n'i ma dɛsɛ an b'ale twa fɔ kuma o awɔ a b'a sumana Gane tɛ de a tun bɛ juru kelen a tun bɛ soku dɔn soku a b'a dɔn a bɛ soku dɔn sumana teriya de don teriya don Yusu masaba in ka tɔnɔ a ka kɛta bɛɛ la sanga bɛɛ la i k'a dɔn min ye i k'a dɔn kɛnɛ bɛɛ fana kan Jabaru Wahidu bɛɛ sɔn masa ko don n'an ye so fila masa tanu arasulu bɛ tanu k'a barikada ni ka wale ɲuman dɔn nɛɛma ni kisi ba ye ala k'o jidenya kan k'an masaw sɛbɛkɔrɔ fo olu sara t'an bolo an yɛrɛ tɛ se k'u sara fana o kumana foli ni tanu ni wale ɲuman dɔn ani barikada tɛmɛnen kɔ anw bɛ dugawu fara olu ta kan hali bisa ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔ bɛɛ ba kura kana si sɔrɔ janko k'u tɔɔrɔ ala ka jidi kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so Yusu badabada dali ala ka nɔgɔya u ye o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ foli ni tanu wale ɲuman dɔn o belebele bɛ ɲɛsin kanuba jamakulu ma kulu ye fila ye filɛba jama ani lamɛnba jama nka nin bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye k'u ka bisimila u bɛ bisimila kɛnɛ min kɛ o de ye kunnafoni kɛnɛ ye n'i y'a mɛn kunnafoni a bɛ ɲɛsin maa kunnasirilenw ma k'u fana bɔ kunnasiri kɔnɔ anw b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw la k'ale minnu daba matarafabaw ka nɔbila sɛbɛn minnu b'an bolo ni ala ka jɛ o n'a k'u garijɛgɛ ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲɛmajako ɲuman ala ka nɔgɔyaw ye faso kɔnɔ faso kɔ kan k'u ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye Yusu kumana an b'u sɛbɛkɔrɔ fo an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn k'a dɔn an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ani an jɛnkuma kumaso minnu b'a ta k'a cari u ka sigidaw la k'an b'u fo k'u ka sigida maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn n'u sigiyɔrɔ ani k'a dɔn sigi waatiw cogoyaw ye Yusu n'an y'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barika da ayiwa an b'a f'i yɛrɛ ko Tarawele kɔri baasi tɛ ba i ni denmisɛnw na dɛ alhamdulilayi an sigiɲɔgɔn ɲumanw don tabarikala Tarawele bisimila min maa bɛ fo fo maa kelen sanɔgɔla la hali bi n ti ɲina koyi yàrá mago t'o la Notre Dame ko n k'a f'i ye k'ale taara jardin na awɔ fo n'a bɛ taa tamati tigɛ la n'o tɛ école jardin kɔni école jardin don fo n'a kɛra jardin dɔ ye ko f'i ɲɛna k'ale fana taara jardin na a fa taara k'ale tɛ cinta ye bilen ko ci b'ale la sisan dɛ ko k'a f'i ye ko n k'a fɔ a terikɛ janjo ye ala awɔ ala a fa bɛ taa nɔnɔ min na ye a kɔni ta n'o tɛ awa kɔni ka jardin na taa misiw ma nka nɔsara ta a bɛ taa a dun ko n k'a sara a bɛ taa nɔnɔ min dɔrɔn ko n k'a f'i ye wa tɔw bɛ ka i ni a fɔ tuma min ani a tɔ n'appel dege o y'a sɔrɔ a bɛ sunna ala k'an kunna ja ala ka sababu ɲuman d'a ma moro a k'a dɔn ni ala sɔnn'a ma bi a tɛna kɛ basi ye k'a na bi dɛsɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ Bato Mangane jitigi ni maatigi an k'a fɔ sanga ani waati muso kelen min n'a bɛ sale ani awa i k'a dɔn awa min ye ndɛbɛ ani u bɛ min capitaine n'i taara fɛ a bɛ bisimila n'o de ye n'i taara u ka so kɔni bon comme ne ma deli ka se awɔ o kɔni o kɛlen b'a la a b'o dilan ka di maa ma dɛ minnu sera yen olu kɔni ne man to duman ma bɔ yen n'o tɛ ne ma deli ka se ne taara kɔɲɔ la mais ne ma se ayi i kɛ cogo cogo fɛn dɔ bɛ fɔ o fana ye tiɲɛ ye jitigi ni maatigi don i bɛ sɔn a ye Awa Tabili Ture a tɛ o fɛn minɛ an k'a fɔ ka walimusa ɲuman dɔn moro ninnu y'an ka 8 mars musow de ye a bɛ n'ala cɛ ɲɛlɛninw wa musɔrɔbatigiw tɛ dɛ ayi ninnu musɔrɔbatigiw tɛ tafe kelen musɔrɔ gongolima i kun ka t'i sigi k'i bɛ ka muso tɔgɔ la kuma fɔ kabana saki présentation ni saki min yɛrɛ b'i bolo la o bɛ muso dɔw ka o bɛ muso ba maninkɛmɛ ka manakun bɔ a ka tafe bɛ bɛn dakunbɛrɛ joli ma musɔrɔ bɛ bɛn dakunbɛrɛ joli ma a banna wa o broderi a n'o o taamasen a n'o talo hali wusula kɛ e cɛ desani mais min fiyɛ groupe n'a ye janjigiya ka di ko ani groupe stagiaire nin bɛɛ de ka di groupe stagiaire bɛ yen a bɛ yen groupe stagiaire bɛ yen o y'a sugu jumɛn sisan bon olu bɛ kalanso de
Ni y'olu ye dɔrɔn i b'a dɔn. Ni y'olu ye dɔrɔn i bɛ sɔmi olu la k'a fɔ k'u fana u dontɔ don. Wa olu b'a kala jajigiba ninnu de kɛrɛfɛ. Cɛ b'a f'i ɲɛna. I fana i ye ko caman dɔn dɛ. Sanfɛ kɔlɔsili man dɔgɔn ci la, kɔlɔsili de don. Ayiwa. Awɔ n'i bɛ duguba kɔnɔ i banba kɔlɔsili la. O y'a dama walanda ye k'a sɔrɔ i ma sigi karamɔgɔ. Ala k'an kunna ja. Boubacar Jara Bada, le fils de pétrolier. Awɔ. An k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Non, c'est superbement géré aujourd'hui. On sommes contents. Cogo di fɔlɔ? Mais des femmes et un garçon. Un homme. C'est un homme, c'est pas un garçon. Des femmes et un homme. C'est mon frère Obrangue. Bakari koni. E ba to mabia hawa bia no an ama wasa. Awasara. Wasmaru lo ba bege gona ba yo de manayi. L'homme là. E ma yo afa ko Bada anglais la cogo di. Banque de développement africain. Aïe, anglais. Oh, net anglais quand même. Bade mauvais garçon. Yeah, wa ka boala de. No do ka boala de. Ala ka guna ja. Ala ka so nyuma. Ya rabbi ama. Mi Awa Kuyate Keita. Ale be secrétariat la. Jati. Muro no bora Jamadu Kefa. Ale keme kanna koloshi. Misiglisole. Ma cantine na sa. Mi ye sira kabara. Cantine renouveau. Kiosque renouveau. Abana. Bon, allez, on a un mot de bien. Ces éléments sont là-bas. Ah bon? Benika élémentaire. Ça fait Benika élémentaire de tout. Ala kanguna ja. Amin. Muro akado minye ka kochufu. No Fombay. Ouais. Zakaru Fomba. Non mais coach Ibarake seulement zéro de fengera doni quoi. Ulu de flanchera ou tergiversera doni quoi. Police fana ochia. Police ubse kaunjia. Hine debi mayala. Ani anna anjatigiw do o ye fila ye sabana ala ka da u b'an ka lakana min assuré o tɛ saba ye bon naani na maa tɛ buguri k'i tulonkɛ ɲɔgɔn bɛ ɲɛ la donc a yɛrɛ t'u bolo bon yɛrɛ to n bolo tɛ quoi ça fait kulonja ɲɔgɔnna de don quoi n'o tɛ u yɛrɛ b'a dɔn a kɛra cogo min na o maa bɛ se yan nɔ ntolaci kɛnɛ kɔni kan nka micro la i tɛ sa o nɔ bɛɛ b'o dɔn walama de non c'est à dire n bɛ k'a ɲɛ de f'i ye non n y'a faamuya n'anw nana ninnu ba de bɛ wolo cogo dɔ la u bɛn'a fɔ ko insécurité ɲɔ ye sabu bɔra anw na k'ulu mugulen don u banana bon o ye kelen ye et puis fana n bɛ min f'i ɲɛna Mali police nationale polisi bɛɛ de jɛra anw na 13e tɛ dɛ dɔw bɔra hali Kidali ka na Ali Kayi. A fɔ Alfitri de y'a fɔ Alfitri tun bɛ ka siran. Voilà donc parce que moto b'ale bolo. Mali polisi bɛɛ de jɛra groupe renouveau kelen na anw muso la. U ye saba k'an na Gwanza. Kana fɔ maa ye dɛ. Ko bolo. Han. Mais ale bɛ fɛn min na retour b'o la o. A kɛra équipe su. Anw b'o kɔnɔ retour de la. Équipe cira cogo cogo bɛ défaut sɔrɔ Alfitri la. Ayi mais c'est-à-dire polisiw bɛ se boli la n'anw ye parce que u bɛ tile ka sow kɛ. Ka tigiw kɛ. Anw tɛ se boli la o dɔrɔn de don. Awɔ u bɛ se n'anw ye. A ka polisi bɛɛ fo yan. Ka 13e maaw fo Kulon Jara ko ye. Ka Mali polisi bɛɛ fo. Ni Ala ka diɲɛ ye. Moro olu min b'an kɔlɔsi. Walahi. Olu min b'a to n'an bɛ da ka sunɔgɔ. O tuma. Mais an ko Ponda hali Ponda minnu bɛ circulation ɲɛnabɔ u bɛɛ nana fara ninnu kan. Mali polisi bɛɛ cɛ n'an kun y'o dɔn an fana kun bɛ mercenaires ɲini o. Walayi. Mais nin kɛra ka ban quoi ça fait c'est fini. C'est tout c'est fini ni kɔni banna. Non. Ko merci hein u ye min gana a tun bɛ se ka taa si Solo nɔfɛ. Kɔrɔ Solomana. Ani Daba. Ale ka stratégie kun bɛ sɔn k'an gagner. Voilà. A tun bɛ taa Daba nɔfɛ ani Gejul. Commission de stratégie. Bon kɔrɔ Gejul kɔni ale bɛ wele ko Pontini de. A bɛ ntolaci tuma min Pontini n'a y'a turu i la u bɛ ta k'i bila kɛrɛfɛ ka balaja tɔw kun kɔrɔ tun bɛ wele ten dɛ a Gejul wa k'ale b'a kɔ de kɛ i ko ala kɔlɔni a ka mɔgɔ t'a ko kuma na o ko Pontini kɔrɔ tun bɛ wele ten de n'a y'a genge i la dɔrɔn u bɛ ta ka bila kɛrɛfɛ ka balaja tɔw kun Marakacɛ ma jɔ yan Marakacɛ ya Marakacɛ Ndaw bon olu tun bɛ fɛngɛ de la olu service santé ma o ye kinésithérapeutique kun ye Maraka tun ye kiné de ye voilà ale de tun bɛ k'an ka kinéya jɔyɔrɔ fa ouais kinésithérapie parce que santé kun tɛ polisi mɔgɔ kun t'u bolo anw de kun b'o hali u furakɛ Ala k'an kunna jɛ amin yarabi amin a ne m'o dakura kelen a bɛ n bolo Mura Salo Youssou Niya Salo an bɛɛ i k'a dɔn an tulo ɲɔgɔn fo n'o ye polisiw ye 13e arrondissement ma o ani Mali polisi yɛrɛ bɛɛ lajɛlen u y'a datɔ an na nin kelen in na jɔnko Ala fana ye cɛkisɛya dɔ ye o kumana Youssou olu ka foli tɛmɛnen kɔ an bɛ sɛbɛn ta n'o ye indicateur de renouveau ye n'an y'ale ta min ye i k'a dɔn lamɛrikɛnw ye k'olu fari foninen tɛ saheli kunkanko kibaruya la dɛ a y'u fari foninen tɛ cogo si la Dake a ye nɔbila kɛ Dramane Alu Kɔnɛ a ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn dɔgɔkun tɛmɛnen min ye ministre
ministre min n'o ye Faransi jamana wolomasiri tabaw ka ministre ye ale ni a jɛɲɔgɔn min n'o ye l'américain jamana o ministre ye Florence Parly n'o ye Faransi tɔgɔlata ye ani k'a dɔn Lloyd Austin ale ye l'américain jamana ale ka i k'a dɔn k'a fɔ wolomasiri tabaw ka maa ɲɛmaa ye n'o ye ministre ye o kumana k'u kumana i k'a dɔn dɛmɛdonɲɔgɔnya kan l'américain bɛ se ka min ta ka i k'a dɔn saheli a jaadimaw olu kɛlɛliko kɛlɛbaw sɛgɛrɛ cogo min na ayiwa min ye jaadima minnu bɛ saheli kɔnɔ Lloyd Austin ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min k'a dɔn olu kɔni tɛn'u kan di k'a fɔ k'u bɛ dɛmɛdonɲɔgɔnya kɛ ayi k'olu tɛn'o kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn saheli a marabolo ninnu ma ayiwa ko min ye k'a dɔn sugandili o kɛlen kɔ ni maa kofɔlen sugandilen k'a bila wolomasiri tabaw ka ɲɛmaayasoba la l'américain jamana la n'o ye Lloyd Austin ale bilalen Pentagone kunna Yusu i k'a dɔn k'a fɔ k'a ye kandi min fɔlɔ kɛ a ko k'ale ka kɛlɛ kunfɔlɔ bɛ ɲɛsin diɲɛ fana fiɲɛ banajugu in de ma n'o ye COVID-19 ye ayiwa k'o bɛ k'ale ka kɛta fɔlɔ ye a ka kɛlɛ kunfɔlɔ a belebele bɛ ɲɛsin o de ma a labanna ka mun fɔ maa sugandilen minnu ni i ka dɔn olu bɛ yen nɔ k'u bɛna jateminɛ kɛ olu ka wolomasiri tabaw u bɛ se ka dɔ bɔ o jamakulu la cogo min na ayiwa min ni o kuma kun fɔra ka tɛmɛ k'u bɛna jateminɛ kɛ o ko kan Alimani jamana la ani Somali Yusu k'i b'a ye k'a fɔ k'u bɛna jateminɛ kɛ i n'a fɔ u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ Donald Trump ale tun y'a kuma daminɛ cogo min na ko i k'a dɔn ko dɔ na bɔ jamakulu la min ye Afghanistan jamakulu ye k'a kɔni bɛ jɛ n'o ye fɔlɔ nka a tɔ fila in k'u bɛna jateminɛ kɛ o kan o tuma Yusu o fana tɛmɛnen kɔ min bɛ i k'a dɔn opération Barkhane kofɔ n'o ye Faransi wolomasiri taba minnu nalen don an dɛmɛ jihadi kɛlɛ la o kumana ko i k'a dɔn l'américain ko olu tɛna kan di kɛ u ma dɛ ayiwa k'u tɛna kan di u ma ɲɛjugu ni ɲɛɲuman ayi olu tɛna u kan di Pentagone k'olu bɛ se ka fɛn kelen min kɛ ka Barkhane dɛmɛ n'o ye n'o bɛ senna ka kɔrɔ fana o de ye k'a fɔ kunnafoni o sɔrɔli sira ɲumanw olu b'o di Barkhane ma ani kɔlɔsili i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ kɛ ni minɛn ɲuman minnu ye olu b'o di Barkhane ma fo ka taa se i k'a dɔn taji pankuru min b'o di a pankuru ɲɔgɔnw ma k'u to pani na sanfɛ k'olu bɛ se k'o dɛmɛw kɛ ani minɛnko dɛmɛw minɛn minnu bɛ se ka kɛ k'a dɔn fɛnw olu doni minɛnw ye ani wolomasiri tabaw olu doninanw ye ni ka taa n'u ye olu bɛ se k'o di ko mɛ ko kasabi bɛɛ bɛ t'i jɔ joli la i k'a dɔn dollar wari miliyɔn 45 san o san o de bɛ sara u ye l'américain ye kɛ olu ka minɛn bɛ di fu ka Barkhane dɛmɛ miliyɔn 45 dollar wari o de bɛ sara san o san o tuma na i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye nin ko ye sa a dɔ la ko i k'a dɔn ko min ye u ka nin taabolo in ye ko a kɔni k'a bɛna gɛlɛya ko sabu n'olu y'u sen bɔ nin ko ninnu na k'u ma farafinna ko u m'o don u kunkɔrɔ fɔlɔ k'u b'o k'u hamina ko ye Washington i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ san 1 bɔ ɲɔgɔnko bɔ k'olu tun y'a jira k'a fɔ k'u bɛna i k'a dɔn dɛmɛdonɲɔgɔnya k'u bɛna dɔ bɔ kundama na farafinna bankun kan ko u sina ka i k'a dɔn min ye pari ye k'u bɔra Paris jigikɔrɔ nin kuma in na dɛ Yusu k'i b'a ye k'a fɔ min ye ninnu ka ko taabolo ye n'i y'a jate minɛ i b'a ye k'a fɔ ko Faransi wolomasiri tabaw olu ɲɛyɔrɔ bɛ ka dɔgɔya dɔɔni k'a sabu kɛ mun ye u ka jamanadenw yɛrɛ minnu ne ye Emmanuel Macron a ka jamanadenw ye ko kɛmɛ jɔlen na ko 51 olu tɛ fɛ u ka wolomasiri tabaw ka to saheli kɔnɔ bilen k'olu bɛɛ bɛ k'o kuma o sɛbɛkɔrɔ fɔ ko u ka wolomasiri tabaw ka ye saheli kɔnɔ ko o man d'olu ye bilen ko o fana o ye ko ye min n'a bɛn'u jɔsen dɔgɔya kosɛbɛ Dramane Alu Kone Daki a ka nɔbila sɛbɛn nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don a ne m'o ka bidon bɔli Yusu Moro ala k'an kunna diya ala ka sababu ɲuman d'a ma an tɛ taa régiw fɛ yen an ka taa ye e ma ye ko nɛgɛ balandɔnnaw ma a la ko nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ ko alima nɛgɛ ko yalima irisi nɛgɛ kuma ala k'an kunna diya alibanɛgɛ tun ye nɛgɛ fɔlɔ dɛ a banna nka bɛɛ donna politique la de awɔ commercialisation Moro a k'a dɔn min ye bi an bɛ se k'a fɔ ko masuma kɛ n bɛ masuma min kɛ n bɛ min ye anw ka transition ye maa min b'a ɲɛma bi o ye bandaw ye tiɲɛ yɛrɛ la tile filanin tɛmɛnen wulikajɔ kun kɛra i ka dɔn min ye grève baw kun bɛ sen na n'o kɛra baarabilaw kɛra Moro ko nin bɛɛ lajɛlen a waati gɛlɛyara fɔɲɔgɔnkɔ ani ka dɔn min ye jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye transition a ka dɔn a taabolo sera minnu n'o ye CNT ka taa fara ka dɔn a ma ɲɛmaa sigi kan fo ka taa se premier ministre sigi ma nin bɛɛ lajɛlen a kɛra mankan ye nka bi an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi i ka dɔn min ye bandaw n'a ka maaw k'olu kɔni bɛ se ka tɛmɛ ni ko ye o ko nka a bɛna ta k'u k'u yɛrɛ kɔlɔsi n'o bɔra yen i ka dɔn ko dɔw kɔni a ka dɔn olu tugukala lajɛ maa minnu n'an b'olu wele ko les populistes i tɛ populiste dɔn n b'a mɛn o dɛ
ko afo abi ko yere iranji ko yere iranci salu ko lama nunu abana Sarkozy nyogonge saraka munum de ko nyero bu flalati saraka shi aleta duguba nyew muro o populisi do be olu wuli ka joke awe ka do ka mayoro bele jele ke mbanganye ka laje ku bo tuku kala laje awe ka do nu se ka jamal labo mi ka do olu de kungo ko faransi awe ka do ko faransi ba nga jamana kono ko faransi kata ka do faransi ba nga jamana kono ko lu majenoe ko manunu ko populisi de do wa ka do me ko tuku kala laje muro ka do awa mi ye techniquement tactiquement awe ka do sécurité tableau olu to do mais juridiquement yo sira tama ali juridiquement mo sira tama voilà ba preuve to lu bolo lu be ko ke ga soro preuve te chu bana lu be ko ke be preuve de ga ki bolo juridiquement abana angata bro olu ma do wulila ku ke aw ka do min ye kalo ni dolo yere iranji dabora yoro bela jele aw ka do faransi kata yoro bela jele ke manganje faransi kata faransi de be ka nga jamana buru jafu ka yoro bela jele ke manganye muro abenata olu ma ko ni awkado olu ko ni be ko tukala jira o ya do ka fo awa minyo olu tise kola muro awkado no tabana ka boy ibe ka fo awa minyo ame wati mina ko jamana awkado abemben daw ikado anika yelema do kola ko de ko ni bolo dale no reformu ye na muro awkado wala sa transition absika nya chuko mina ko mbanda ko ni o yepma cha mavo ko ngai kado awa minyo ko ni nywana de grabrim bagar ke ta fan lagoy ka to ka reformun jema ni awkado kam balando asena kuma awkado make ma warefe mi M5 RP ani kado jekulu association do be ko lu ko ne wulika joke ko yalma awkado o nywana bina kewa ko ngai kado awa mi sikka foy kam go bo labbi wasika fo awa ani beni clear am go bo labbi wala sa am sika kisi balaw juguma tuguni jamana abaskile ambode nofe basiki fero na baraw ka buluda note nyugo bina ni nyanga ire wandu mitale chugo mi yusu maw manyeda kuraye ko nun tabulu la de anna ya sura bika ke doni anna ya sura manyema do ko nimbi ku jorofa nga bakurumbala kado ka fo maw jate bayi abana note manyema be kulunununa ulu bi barala de be barala nga bakurumba fola be de bi blo o bakurumba ingono nga anbetu be go si berekele na de do yɛrɛ bɛ yen olu kɔni kabu nana nakun tɛw don awɔ olu jɔdama ye o nakun yele dɔɔninw bɛ yen nakun tɛw bɛna bɛ yen awɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ kɔrɔlen tɛmɛnen fana kumakan de b'u tulo la u k'o bila dɛ n'o tɛ sini t'i ye nin cogo la dɛ n'u m'o bila M5RP maa kelenw de bi yan o ma taa yɔrɔ la o o jamakulu kelen de bi yan o walahi n'o tɛ u ma taa yɔrɔ si u bɛɛ bi yan ala k'an kunna diya amina yarabi ala ka sababu ɲuman d'an ma amina yarabi Elhaji Cɛmɔgɔ Tarawele ni ale ka fasira an y'a bɔ le pouce kɔnɔ an bɛ Cɛmɔgɔjan fo Laji Jamanjanba an b'a fo o kumana ala k'an bɛɛ kelen ma ka faamuyali k'o di an bɛɛ lajɛlen ma a bɛ fɔ ten ko kɔnɔbara lacimuru de ye dabara ye min b'u kɔnɔ ani min bɛ fasodenw kɔnɔ n'an sigira kɛnɛ kelen kan bɛɛ na i kɔrɔbara laci k'a jira ɲɔgɔn na yanni an ka dɔ k'a kɔnɔ ci dɔ k'a woro ci ye o tɛ ɲɛ dɛ o ça marche pas o kɔni ça marche pas fo ka fɔ o ka faamu an bɛɛ de b'an kɔnɔ ci ka yira ɲɔgɔn na walama an k'a kɛ woro ci ye ka yira ɲɔgɔn na nka dɔ k'i kɔnɔ ci dɔ k'i woro ci o ma fɔ dɛ o maɲi o kumana ala k'an bɛɛ an bɛɛ ka kɛ arme kelen k'a ɲɛsin juguw ma k'a ɲɛsin gɛlɛya ma k'a ɲɛsin Covid-19 ma o de ɲɔgɔn tɛ wa koba kuntan caman bɛ yen bi nin si tɛ kɛlɛ ye kɛlɛ yɛrɛ b'anw bolo min tɛ nin si ye an bɛ koba kuntan caman na ni ɲɔgɔn sɔgɔbɛ caman na kɛlɛ min bɛ jamana ni jamanadenw bolo o n'o si tɛ kelen ye awɔ anw bɛ yɛrɛ kuma bɔ kɛlɛ de la bi o ma ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ awɔ mɛ mɔrɔ dɔw fana ta jɔyɔrɔ ko ye dɛ jɔyɔrɔ n'olu y'o sɔrɔ ka ban olu dama bɔ kuma la mɔnɔ ni basi k'o faamuya ka kɛlɛ kɛ jɔyɔrɔ nɔfɛ maliko tɛ ni ye maliden jɔ 100 jɔlen na bi n ko 80 ta y'o ye a tɔ 20 na nɔbɔ ko la joona ayiwa n'i ko k'i tɛ tiɲɛ fɛ e ta ye k'a fɔ a bɛɛ nangamu k'a maaw malasa yaasa e k'i dahirimɛ sɔrɔ k'o manger i k'i sigi n'a ye k'a fɔ k'i kɔw bɛ na o e dahirimɛ min n'i b'o manger o t'i kɔw mago ɲɛ o f'i k'o de jateminɛ an k'an bɔnnaw an k'olu ɲɛsigi koyi n'o tɛ sini an na gasi sɔrɔ dɛ wallahi
Yusu an bɛ taa ni kunnafoni ye min ye k'a dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon b'ale ta nin ye Nouvelle Horizon ta ko munumunu salo min ye jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw ye k'u ka munumunu salo ko kɔlɔsilen don dɛ k'u ka kuluw bɛ munumunu salo la Mondoro o lamini ninnu na i b'a ye k'a fɔ sigida maaw olu ye ntana gosi ko ye ka kunnafoni u kɔnna k'a lase k'u ye jateminɛ kɛ ko jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw k'u bɛ zole dale ye u jamakulu bɛ munumunu salo la olu da la ayiwa Mahamani Ture ale y'a fasiri bi yaasa an k'a tɔ lase Yusu ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa a dɔ la n'i ye nin yɔrɔ kofɔlen in fɔ n'o ye Mondoro ye a dɔ la ka u tun bɛ ɲani na gɛlɛya y'u sɔrɔ nka o gɛlɛya o dagajugu wulila ka b'u da la ni an ka wolomasiri tabaw ni barikani ka wulikajɔ y'a nɔgɔni fɛ u ko min ma ko Opération Eclipse o Opération Eclipse u y'o min kɛ u ye npogo don i k'a dɔn jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw ni binganikɛlaw la o sen fɛ an n'an jɛnkoma wolomasiri taba minnu n'a fɔra k'u ka taa ka bɔ yan n'o ye Force Barikani ye olu y'an dɛmɛ nin baara la kosɛbɛ ayiwa min ye jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw ye a k'u kɔni y'a fisaya taama ye ni k'u yɔrɔ janya Mondoro la nka u ma taa pepewu ko ye nka dɔw olu kɔni bɛ wulikajɔw la u bɛ fɛ ka bingani k'o fari da tuguni ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ma Yusu Mahamani Ture ka fɔ la a ko min ye nin dana gosili ye ko a kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ k'an dana gosira waati min na a ma tɛmɛ wolomasiri tabaw ka maa ɲɛmaw tulo kan ko ye Mondorokaw ye kunkan bɔ waati min an bɛ ka ɲini jama fɛ wolomasiri tabaw ka maa ɲɛmaw u wulila nɔgɔni fɛ min ye kɛlɛkɛ pankuru ye k'o ta ka taa munumunu salo kɛ o jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw ye o pankuru ye munumunu salo la wa u y'a fisaya taama ye sentigɛ ni ko laban u ma fura sɔrɔ fɛn kelen min na o ye pankuruko ye dɛ n ko a mɔgɔ de mago b'a ɲɛ n'o tɛ o ma pankuru u ma fura sɔrɔ o la dɛ minnu tun ko k'u bɛ Mali yɛrɛ bɛɛ minɛ ni Opération Serval nana ka n'a daminɛ kɔna kan npogo dɔw la dɔw ye boli daminɛ fo Kidal hali bi u bɛ taa u ma jɔ cɛ ministre de la défense ni fɛ o ma avion ni fɛn ka tila ka dɔ commandé Kamara wa Kamara b'a ka dɔn dɔn ko o pankuru dɔ tɛna kɛ nin de n'o tɛ e tun b'a mɛn fɔlɔ ko pankuru mi pan a ye n da mɛn mun pankuru min sara o bɛ kulu ye o sɔrɔ minnu kuluyelen don olu kɔni ne m'a fɛ yen ko kɔnɔ ni dege don wa o dɔ taara k'a bɛ taa pani dege kati sura kun kan cɛni dɔ ye boli daminɛ a o y'a sɔrɔ o bɛ girin boli la awɔ o bɛ boli la fo sini hali sini somɔgɔw t'a kibaruya dɔn a jigitigɛ bonyana kɔnɔni kun don kɔnɔdenninw kun don mais hélico min nana je crois que o ye kurakura de ye o ye kɔnɔba ye dɛ minnu commandeur ninnu fana a bɛɛ ye kurakura ale ma kulu ye wa o sanbaw ma fulu ye n t'a dɔn n'i y'a faamu hélico ma kulu ye a sanbaw ma fulu ye voilà merci Ala k'an kunnaja o tuma Yusu Ala k'an kunnaja kunnagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ i k'a dɔn Yusu min ye pankuru ye ko nana munumunu salo daminɛ waati min u y'a fisaya taama ye sentɛgɛ ni ko laban o kumana kunnafoni min n'o bɔra sigida la n'o ye Mondoro ye a ko jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw k'u kun kɛn bɛ k'u lamini k'u kɛ kulu ye buguda yɛrɛ da la o tumana ko bɛ min ye i k'a dɔn Madugu ye ale ni i k'a dɔn Mondoro dugu kɔnɔna cɛ kilomètre 15 k'u tun taara jɔgɔ ye kabako ye Yusu ko i k'a dɔn yanni u ka i ye ko i b'a ye ko sigida maaw olu ye kɔlɔsiliw jateminɛ u sɔmina min kɛ o ye wolomasiri tabaw ka maa ɲɛmaw lasɔmi olu tulo i k'a dɔn k'a fɔ ka olu tulo lasɔmi a ko la o yɔrɔnin kelen na an ka kɛlɛkɛ pankuru min ko avion de combat o taara ka t'i munumunu a n'a ka na bonɛ jigin ninnu kan ko bagabaga i k'a dɔn k'a fɔ pankuru yɛrɛ nakan u y'u yɛrɛ ta koyi Yusu o tɛmɛnen kɔ fɛn min ye nin baara ninnu ye k'o kɛra sababu ye i k'a dɔn u ka jamakuluw ka i k'a dɔn sentɛgɛ ta an yɛrɛ ka maa minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na olu ka hakililasigi sɔrɔ ko n'o tɛ ko bagabaga k'a ma ban dɛ bali bi ko bagabaga bɛ nin sigida kofɔlen in da la n'o ye Mondoro ye k'a sabu kɛ jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw ye k'u kɔni ka munumunu salo k'a tɛ ban nin yɔrɔ la wa u ka baara ye mun ye i k'a dɔn u bɛ t'u saransara dugudenw cɛ la ka t'u bɛlɛnbɛlɛ dugu da fɛ i k'a dɔn hali ni i b'a dɔw ye i tɛ se ka u la koyi k'a sɔrɔ o y'u ka i k'a dɔn maa dɔw ye k'u b'o baaraw de kɛ o kumana ko jatigɛ wale kɛbaa tigilama dɔ de ye ni gundo tɔ bɛɛ waraka dɛ min minɛna ni Tunisie jamanaden don n'ale tun ko k'a bɛna dankari Faransi lasigidenso la Bamakɔ yan o san na i hakili b'a la wa n'o ye Tunisie jamanaden ye ko Béchir Chinon ale ko k'olu ka fɛɛrɛ ye jumɛn ye ko n'olu ye i k'a dɔn k'a fɔ kuluba kelen ye ko i k'a dɔn maa 100 n'o jamakulu b'o bɔ kulu b'u tila i k'a dɔn kulumisɛnnin 10 bɔ ɲɔgɔn ye o kulumisɛnnin 10 kelen kelen o bɛɛ bɛ se ka tiɲɛni
tiɲɛni kɛ wa ko kulumisɛnnin tan fana kelen b'i tila kulu 3 walama kulu 4 ye o kulu o maa kelen k'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dankari maaw la k'o de y'a to olu tɛ koron ka minɛ yɔrɔnin kelen na ko sabu k'u ka fɛɛrɛ de ye nin ye ni maa 100 don u bɛ i k'a dɔn u tila tantan kulu tantan o kulu tantan i k'a dɔn k'o kulu kelen bɛɛ bɛ se ka tiɲɛni kɛ o maa tantan kulu min fana filɛ nin ye k'o kulu fana bɛ tila k'i tila 3 ani 4 u k'a dɔn k'o maa kelen fana bɛɛ bɛ se ka tiɲɛni kɛ k'olu ka bingani fɛɛrɛ filɛ nin ye o y'o gundo min fɔ k'o o b'a jira k'a fɔ ko an tulo ɲɛgɛlɛ jɔlen n'a ɲamadalen kan ka to sanga ani waati an kana ɲina an kana fili i k'a dɔn k'an ka jateminɛ kɛ sanga ani waati ni maa ninnu ka kow taabolo kan wa mondoro min filɛ nin ye k'olu kɔnna ka dana gosi e m'a ye k'a fɔ o kisira lajaba tɔɔrɔ ma wa o ko k'a dɔn k'a fɔ ko sigana ma ni maa ma y'a y'i ka sigida la kan'a ni musalaka lajɛ kan'a ni hinɛ lajɛ i jija joona i ka kunnafoni lase a kɛra dugu kɔnɔna ye o a kɛra dugu lamini ye o ni sɔmina dɔrɔn kunnafoni lase o b'a to wolomasi tabaw ka baara bɛ nɔgɔya u bolo o kumana Yusu i k'a dɔn k'a fɔ nin ye Mamani Ture ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ i k'a dɔn Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Moro ala k'an kisi ala k'an danga an bɛ se ka min fɔ jamanadenw de bɛ se ka awa min ye wolomasiri tabaw dɛmɛ k'o kunnafoni n'an ye fɛn fɛn an k'a fɔ biyan o bɛɛ ye faso jɔ sira dɔ ye siga t'a la Moro an ka taa Senu Senu n'an bɔra ye an bɛ taa yɔrɔ jumɛn Moro an bɛ taa Gawo Senu agence monogramme dɔ bɛ Senu Moro i ka dɔn awa min ye bingalikɛla dɔw olu kɔni ye aw ka dɔn u nana moto Jakarta de la nin yɔrɔ min bɛ yen Moro aw ka dɔn min ye u bɛ min wele ko barakaji Moro aw ka dɔn ka taa yɔrɔ la ka marifa jɔ maaw la min ye aw ka dɔn o de kɔnɔna na sa u bɛ k'a fɔ janvier kalo tile 29 14h waati Moro o tɛ seli ye tilegan yɛrɛ dere fɛ seli fana waati yɔrɔ sufɛ ko tɛ nin ye bilen dɛ ayi fitirida ko tɛ nin ye seli fana waati agence monogramme a ka dɔn maa dɔ kɔni bɛ n'a bɛ Segu i ka Senu kɛ maa 2 Senu aw ka dɔn maa 2 Moro i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u ye wulikajɔ kɛ waati min na min i ka dɔn gardien min bɛ yen n'u bɛ wele ko vigile Moro u filɛ ka marifa ci o sen na i ka dɔn u ye marifa taara ka t'o sen sɔrɔ min ye aw ka dɔn ni maa kofɔlenw ye u ye client dɔ bɛ yen i ka dɔn awa min ye a guichet la Moro ani agent dɔ ani client dɔ guichet la u kɔni ye olu ka wari bɛɛ lajɛlen minɛ Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen ni maa kofɔlenw u kɔni ye aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la u ye sira da i ka dɔn ka min ye fu sen mu tulo sɔrɔ ta hawla wala quwwata nin ko ninnu guwana sa dɛ o ɲɛ tɛ ne di wari bondoniw ye tiɲɛ yɛrɛ la ani taji feere yɔrɔw u ɲɛ tɛ ne de kɛra wari ɲini yɔrɔ ye k'a fɔ k'e y'i ka wari ɲini yɔrɔnin dayɛlɛ wa k'e bɛ hinɛ ɲini k'i dahirimɛni ɲini wa wa n'i ma farati u bɛ ne mago sa sɔgɔmada kelen Moro dɔw bɔra ye min ye a ka dɔn Gawo directeur de la douane Moro Gawo i ka dɔn maa dɔw bɛ yen olu kɔni cɛ kɔni b'a ka so min nin kɛra su janvier kalo tile 29 tile 30 Moro a ka dɔn directeur régional de la douane Gawo a ka dɔn maa dɔw kɔni wuli ka jɔ kɛ min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye u bɛ bolimafɛn dɔ la min a ka dɔn ka taa nin cɛ kofɔlen ka yɔrɔ la Moro i ka dɔn ka taa bolomina bɛɛ lajɛlen cɛ n'o tɛmɛna ka bɔ u ye marifa ci sa marifa kɔni ye directeur bolo sɔrɔ nka maa bɛ se k'a fɔ min ye a ka dɔn a bolo kɔni joginna nka Moro a ka dɔn an bɛ min fɔ lakana ka sabati hali bi n'o tɛ ni min filɛ nin ala a bɛ maa siran siranko don dɛ n'i bɔra so wallahi n'i ka somaw ye a bɛɛ lajɛlen ka kan ka barika da wallahi n'o tɛ tile dere fɛ waati t'a la bilen koyi waati ko t'a la bilen n y'a dɔ fana ja ka k'o kɛra Bamakɔkura cɛ bɛ taa muru kɛ ka a bɛ nɔgɔ kɛ bɛɛ fari fa bɛɛ k'a bɛɛ piki k'a bɛɛ mun ye adamadenw ni gɛlɛya ta a ɲininkali kun bɛ dɛ maliden yɛrɛ de yɛlɛmana san damadɔ an mɛnɛ telew de la dɛ san damadɔ dɔrɔn ka sin k'an bɛɛ lajɛlen kɛ maafa donso ye ten Allahu akbar ka nikati gɛlɛya ka anw dusukun ta ka bɔ yen ka fara kuru bila o nɔ la ala de ye nin k'anw na yan n y'a dɔ fana ye mɔbili la cɛ bɛna dɔrɔn ka y'u jɔ moto la dɔrɔn ka se ka taa cɛ ka vitiri ci ten ka saki jagoya ta o kɛra Bamakɔ yan dɛ o kɛra Bamakɔ yan o fana ni sogonikɔ man jan koyi siraba caman cɛ la embouteillage la bɛɛ jɔlen ɲɛna o fana kɛra Bamakɔ yan de Allahu akbar Yusu ko bɛ ka kɛ Bamakɔ yan sisan a ka bɔ hakili ma koyi ka taa maa fa ka direction na
mobile direction na ka ala kan sutura ya rabbi yamma ala ka sawu nyuma yamma moro antita groupe commerce la awa bitali kumbo an ka taa Ablaye Maiga fe groupe commerce minan caman ba de ka san sebela k'an lafiya an ka so awo Yusu damun ko nɔfɛ ko tɛ quoi mais sɔngɔ turula a kun kan n bɛ taa joona yanni sɔngɔ ka wuli k'i jɔ a banna n'a wulila k'i jɔ attention mais a turulen ka to a kun kan Moro n bɛ min f'i ɲɛna n'i b'a fɛ ka minɛn qualité ɲuman san n'i b'a fɛ ka minɛn qualité yɛrɛ san awɔ fɛn min ye sojɔ minɛnw ye i n'a fɔ karo ninnu ni ani ka so labɛnni qualité yɛrɛ ɲuman so kɔnɔ masiriw yɛrɛ maa tɛ Ablaye Maiga bɔ o la dɛ ani kuran minɛnw ça fait groupe dɔw bɛ yen nɔ maa bɛ se ka don k'i da kɔnɔ a bɛ siso bɔ groupe kelen a bɛ wa a kelen bɛ se ka Mali bɛɛ ta a kelen bɛ se ka an ka kuranko bɛɛ ɲɛnabɔ k'a bɛɛ ta a banna o joli bɛ yen nɔ caman a banna a barika Ala ye ko an daɲa tɛ dɛ wallahi nka baara kɛcogo dɔ don wallahi ni baara kɛbaliya fana n'o tɛ an daɲa tɛ an daɲa tɛ Yusu o kumana i b'a dɔn an bɛ jɛnkumaɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo ka Ablaye yɛrɛ fo a n'a furumuso an b'u fo nin sanga in na ka foli di Madame Maiga Mariamu Jalo Jɛrɛ ka sɔrɔ k'an yɛrɛ wolowolo terimuso fo kabi waga n'o ye ka dɔ kani ye ko a y'a ka foli mɛn o don ko k'a f'i ye ko i ni ce k'i merci beaucoup a banna ko a y'a ka foli mɛn ko tuma bɛɛ ko Poli yɛrɛ fana b'an ɲininkali kɛ a banna n'a y'a sɔrɔ o bɛ tasa juni a b'an ɲininkali kɛ Poli Sagara kɔni Toma dɔgɔmuso Makɛ bɛ a bɛ yen awɔ ko k'i fo de Burkina Faso a y'an ta zamana Mamadu waga kɔni aw fa na ngo ya boy nyis kibare lafi zakara a b'a mɛn o Yusu i ka dɔn kanuba jama bɛɛ bɛ fo an bɛ don ni kunnafoni ye min ye 26 mars ye n b'ale ta nin ye 26 mars ta sa i ka dɔn k'a fɔ min ye fɔfɔ ɲɔgɔnja min bɛ bɔ an ka télévision na ko feuilleton télévisé o fɔfɔ ɲɔgɔnja ani anw ka kalanko o ye dangari anw ka kalanko taabolo la koyi sabu o fana ye kala dɔ ye nka kala min don ani an ka lakɔliso kalan tɛ kelenw ye Yusu i b'a ye k'a fɔ fasirijɛkulu i k'a dɔn 26 mars tɔgɔ la a ko min ye i k'a dɔn an bɛ se ka fɛn min fɔ daɲɛ kelen ye kalan ye n'i y'a mɛn ko kalanso kun ye ka taa dɔnni ɲini ani faamuyali ka t'o sɔrɔ ko kalanso kun y'o ye o kumana i k'a dɔn k'a fɔ ko nka ko min ye kalanso wɛrɛ ye k'o bɛ anw bolo bi i k'a dɔn min n'o bɛ tali kɛ jaw fɔfɔɲɔgɔnkɔ ja sigiyɔrɔma caman min bɛ yen ko feuilleton caman n'o bɛ tile ka bɔ ka si ka bɔ an ka jabaraninw na Yusu k'o fana kɛlen don ka i k'a dɔn se sɔrɔ kalan kan ko sabu ko kalanbolo min b'o kɔnɔna la ani anw bɛ kalan min nɔfɛ kalanso la n'o ye lɔgɔliso ye ko kalan si kelenw tɛ o kumana an tɛ se k'a fɔ ko lɔgɔliso don nka kalanso fana don kalanso jumɛn don ko kalan bɛɛ lajɛlen bi kɛ yen nɔ fɔ kalan nafama feuilleton télévisé ninnu na mais ngo ni den kɔni sigi k'a dɔw lajɛ i bɛ sa mɛn a tɛ laban n'u tɛ ka ɲɔgɔn embarrasser i bɛ sa mɛn u bɛ k'u nɔrɔ ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ a muso dɔw ni nbɔkinin don a bɛ baliku sa mɛn dɛ a bɛ sa mɛn dɛ den ni mɔdenw cɛla wa denmisɛn yɛrɛ dɔw sin k'u kɔmunu ten i n'a fɔ k'a filɛli man d'u ye o kɔmunu e bɛ k'a filɛ woni fɛ u girimasa k'u ɲɛ munumunu ka bɔ yen u ɲɛ b'u kamakɔrɔ woni fɛ k'a filɛ n'a o yɔrɔnin tɛmɛna a b'a kunkɔrɔta e y'a dɔn cogo di k'a tɛmɛna n'e tun tɛ k'a filɛ e y'a dɔn k'a tɛmɛna k'i kunkɔrɔta cogo di wa unu tani b'a filɛ o tɛ foyi foyi ayi n'u baw jɛmakan don n'anw don an b'an ta bila journal parler la ou bien ma documentaire la walima ntola a dasi fɔ bɛɛ k'a dasi kan mɛn a banna nka ninnu ka dasili ni npogotigiw ka ɲɔgɔn dasi don dɛ npogotigi dabaw de bɛ ɲɔgɔn dasi wallahi walima u fɔlen kɔ ɲɔgɔn kɔ ɲamɔgɔya sigiyɔrɔma 1,000,000 u bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn dasi daminɛ o kama o walanda ninnu de bɛ yen n denmuso dɔ bɛ yen ko koro moro laban bɛ tele ɲimi daa jila i la n ka so kɛ n b'a dɔn m'a f'i ɲɛna a ka d'a dɔw yɛrɛ f'u b'u nɛn k'a nɔfɛ ni tele daminɛna hali ka sɔrɔ an m'an ka match la ko papa film daminɛna a bɛ bɔ a la dɛ wa i bɛ bɔ dugu kɔnɔ ka n'u fo o y'a sɔrɔ u ɲɛ b'o la hali laminɛni o ye baara ye a banna n'i y'o faamu tɛmɛ i da ma dɛ wallahi Yusu o kumana ko kalan min bɛ kɛ kalan si bɛɛ bɛ kɛ fo kalan nafama o kumana feuilleton ninnu ko a kɔni kɛlen don ka se sɔrɔ an ka kalan taabolo kan ko a telefilɛla minnu bɛ nin feuilleton ninnu filɛ Yusu k'u bɛ k'a dɔn dabolo si wɛrɛw de dɔn yen u bɛ maaya tabiya wɛrɛw de dɔn yen u bɛ adamadenya u k'a dɔn o kɛcogo dɔwɛrɛw de dɔn yen min ni anw taw tɛ taa ni ɲɔgɔn ye u tɛ bɛn kelen ma wa u tɛ
si kelenw yɛrɛ fana ye Yusu ko k'i bɔ ye k'u bɛna hakilina jumɛnw ta ye o hakilina dɔw ko a dɔw yɛrɛ b'o lawaleya an ka maaya kɔnɔ ya k'o ye maloyala koba ye dɛ u bɛ hakilina minnu ta ni kalanso in na n'o ye feuilleton ninnu ye ayiwa k'a dɔw bɛ o dabolo ta ka o lawaleya a kɛbaaw ani k'a dɔn ja yɛrɛ olu kɛbaaw n'o ye acteurs ye ko f'u b'o tɔgɔ da u yɛrɛ la o ye sunguruya ni kamalenya tɔgɔ ye o min ye lajaba ni k'a dɔn jogojuguya minnu b'a ko kɔnɔ k'a dɔw fana b'o kɛ fo k'o s'a dan na olu yɛrɛ ka jugu ni feuilleton maaw ye koyi o kumana ko n'i ye feuilleton ninnu lajɛ Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko a dɔ la ko a dɔw mana a ɲɛ sɔrɔ k'u bɛ dabalibanko caman kɛ dɛ o de b'a to su ni tile i b'an ka funankɛ ni cɛmanw ni musomanninw ye e yɛrɛ tɛ min dɔn ne tɛ min dɔn o y'a sɔrɔ olu tɛmɛn'o la ka ban a mɛnna Yusu ko duguba kɔnɔ denmisɛn kan'a fɔ k'a tɛ ko dɔn bilen dɛ duguba kɔnɔ denmisɛn bɛ min dɔn a masa t'a dɔn k'a sabu kɛ ni ja minnu ni u bɛ walanda ta ye n'o y'u ka kalanso dɔ ye k'o de b'a to i b'a ye k'a fɔ dabolo cɛjuguw bɛ yen nɔ o bɛ u sɔrɔ ani ladegeli kɔnɔ olu bɛ ɲina farati min kɔ ladegeli kɔnɔna la ko farati b'a caman sɔrɔ o bɛ npogotigi kunda o bɛ cɛmisɛn kunda Yusu ko fɔ u bɛ i k'a dɔn kamalenya tɔgɔ minnu da u yɛrɛ la u b'u kama yongo n'o ye koyi e k'a fɔ dɔ ma ko npiɛ walama jiba ye i ye ko sɔrɔ dɛ a dɔw yɛrɛ bɛ n'olu nana Bamakɔ n k'u b'u tɔgɔ changer ko kumana o kamalenya tɔgɔw u bɛ acteur ninnu de tɔgɔ ta k'a da u la o bɛ cɛ la o bɛ muso la wa feuilleton ninnu i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ tile ka bɔ anw fana ka jabaranin na yan maa si i k'a dɔn k'a fɔ a tɛ kɛ gasi ye maa si bolo su ni tile a bɛ tɛmɛ cogo min u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ten o kumana ko n'i y'a jate minɛ ko dabolo ninnu dɔw bɛ tɔmɔ o fɛ o dabolo dɔw ko olu bɛna wolo fɛn min na o ni anw ka tabiya tɛ kelen ye wa dɔw ye malo segifa yo an ye nin sama ka bɔ 26 mars kɔnɔ u ka fasiri jɛkulu ka nɔbila sɛbɛn dɔ bidon e ka bɔ so ni cɛ in so ni cɛ in min filɛ Kolokani sira la ka na Bamakɔ ou bien ka taa yɔrɔ wɛrɛ k'e bɛ segin ni sirino ye so u b'i cɛ ta fo k'i sa Blanky Jara ka dugu a b'a dɔn a bɛ ka Blanky kɔ ye Bamakɔ ye yan dɛ a bɛ ko Blanky de don Blanky de don wa mɔgɔw de y'a kɛ Blanky ye Blanky de don tɔgɔ in ye a tɛ ko a la ja so ni cɛ in tɔgɔ don dɛ mɔgɔw de y'a kɛ Blanky ye a fɔcogo mɔgɔw t'a fɔcogo don n'i y'o surnom ko Blanky n y'a faamu sisan n'i y'o surnom da i yɛrɛ la ka taa kabi i bɛ so ni cɛ in kun ye a wɔrɔ i k'a fili sira la dɛ a banna n'i donna n'a ye ta fila ni kun o kan ka kɛ yɔrɔ bɛɛ de la a banna Ala k'an kunnaja moro an bɛ sɛbɛn da Arc-en-Ciel min ye synergie des syndicats awa polisiw police nationale olu kɔni ko ni aw k'a dɔn olu ka ɲinifɛn ma kɛ sɔrɔ fɛn ye k'olu kɔni bɛ grève bolo da dɛ min ye i k'a dɔn polisi minnu bɛ yen n'o ye synergie des syndicats ye moro arabado kalo tile 27 janvier kalo san 2021 moro olu kɔni ye aw k'a dɔn min ye préavis grève k'u y'o bolo da i k'a dɔn o kun ti dɔwɛrɛ ye moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu ti dɔwɛrɛ ɲini min ye direction régionale la police nationale moro aw k'a dɔn min ye carburant ka d'u ma u k'a k'u ka mobili la tani ka sigi u bɛ se k'o kɛ aw k'a dɔn lafiya la cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn min ye mobili min bɛ yen n'o ye véhicule de commandement ye moro directeur généraux fɛn fɛn bɛ yen de la police ka kelen bila olu ka yɔrɔ kan o dun fana ka ɲi n ko bɛ baara tɔ yɛrɛ galabu don maa la de o tɛ laɲini jugumanw ye dɛ moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen moro aw k'a dɔn concours professionnel k'o kɛ aw k'a dɔn min ye fonctionnaire de police ye walasa aw k'a dɔn u bɛ se ka sanu yɛlɛ sɔrɔ cogo min na moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen ka marifa kelen kelen du bɛɛ lajɛlen ma n ko dɔ b'u bolo walima olu ma ɲi de marifa t'a caman bolo berenin bɛ dɔw bolo dɛ berenin bɛ dɔw bolo a dɔw yɛrɛ ka marifa foroko o b'a jira k'a fɔ ko marifa in sababa siga b'a la a foroko dɔrɔn ye taamasiyɛn ye u k'an ka wolomasi tabaw labɛn ka ɲɛ hali labɛn ko ɲuman bɛ maa ɲɛ malo maa ma a banna bɛnɛla cɛ u ka minɛ ɲumanw d'u ma ba ye n'anw tun ye ninnu gosi u tun b'u ka grève turu da anw ka dasili kun polisiw awɔ cɛ polisiw aw ye kara sɔrɔ bi hali kun kana gayi fulakɛ jan ko k'u sera ka sabakaw na cogo di ko ka ne to yen ko gara garijɛ denmisɛnw ko n'i ye cɛkɔrɔba ye dɔ la ko denmisɛn daɲa don k'anw k'an lafiɲɛ jaja olu tɛna bari dun nani bari a kun b'a la a bi dɔn ni bi donna a bɛ fɔ ko tura se nani bari b'an bari o tuma ne ka international ya don bon est ce que coursier m'o bali sisan a tɛ entraînement ne ma sɔrɔ sisan o de b'a kɛ quoi mais Mari Sogoba don non Sogoba kun b'a la Sogoba kɔni ale bɛ entraînement kɛ mais maa kelen tɛ se ko la quoi Bakari Daraba dun Bari kun bɛ yen ani Zamu le technicien très très fort haut niveau est ce que olu sera ka yan bon
bon ima a y'a sɔrɔ ne fana concentrement ne de kun do Mali ta kan ne kun ye concentrement o de kan mais a don ne ye photo kɛ ni Sanpɛrɛ ni Badasegi fura de ta yasa bɛ se ka dula filɛ o de do dɛ k'a b'i kelen o kuma Yusu Moro o ninnu y'a jira a polisiw a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la permis ka d'u ma Covid-19 yɔrɔba fɛn fɛn bɛ olu de bɛ taa don jama la ni ka maaw kɔlɔsi hali ni bingali kɛra olu de bɛ wuli ka co kɛ permis ka di u ma tɛmɛ ka bɔ yen Moro a bɛ k'a dɔn min ye olu ka parijɛ min ye k'a ka jɛya k'a jabajɛya a ka fɛsɛfɛsɛ parijɛ min bɛ di u ma a ka d'u ma hakɛ kɔnɔ wa ŋanamu kana k'a la. hali n'a dira ko dɔw fana b'o ŋanamu di n'o de problème ye o dun fana ministre min n'o ko Moribo Kɔnɛ de tɛ yan n t'a ma Kɔnɛ don awɔ u ka baara in ka gɛlɛn u ka wari ŋanamu Moribo Kɔnɛ i ɲɛ jɔ u la dɛ k'u lajɛ dɛ Moribo Kɔnɛ ne ninnu taara grève la o ye dugu kelen batɛmɛsira ye o ye kale batɛmɛsira ye dɛ ayiwa kana to ka taa dɛ Moribo Kɔnɛ bɛ k'an dɔɔni de wa n dɔ ma a lajɛ dɛ an dɔɔni de don a Kɔnɛlama a lajɛ an bɛ min ɲini a fɛ dɔrɔn a ka polisi denmisɛnninw ka pɛrijɛmu ko lajɛ sɛbɛ la n'a bɔra fɛn na yɔrɔ ko surasiw ka finiko min bɛ yen n'u taara formation na fini dɔ tɛ d'u ma ja n'u ka sara kun kɛra ko o tun bɛ tigɛ cogo dɔ la Sadio Kamara nalen k'u tɛ dɔrɔmɛ bɔ u bɛ fini min don ko wari tigɛ u ka sara la k'u tɛ dɔrɔmɛ bɔ bilen a kan ka d'u ma fu de wa a bɛ d'u ma fu o tuma Moro fana ka wuli olu ka pɛrijɛmu ko i k'a fɛsɛfɛsɛ ni maa ye dɔrɔmɛ kelen don a la a ka minɛ tiɲɛ yɛrɛ la o kelen tɛ bɛɛ dɛ o tɛ bɛɛ dɛ o tɛ bɛɛ hali dɔɔni a banna polosiw ka baara ka gɛlɛn u ka baara ka gɛlɛn dɛ wari dunni ma dɛ wa dugutila fɛ b'u ye yaala la u bɛ sirada la waati b'a la wa ni girinkajɔ kɛra olu de bɛ bɔ tilebilen kɔrɔ min tɛ la olu de bɛ bɔ fiɲɛkolon ni tilebilen ni sanji kɔrɔ u bɛ jɔ nin bɛɛ la a banna samiya la anw yɛrɛ ma taa dɔ ta sanji kɔrɔ ye ka n'a jira diɲɛ na wa a banna Musa Njaye tɛ de n y'a politique a ye ɲɛ dɔrɔn a ko vraiment ko renouveau merci barikala a kan ka merci dɛ ale yɛrɛ fana de bɛ merci a banna anw b'a fɔ a fana de ko merci polisi bɛɛ tɔgɔ la a banna n'o tɛ sergent chef Sékou Traoré u k'a ka pɛrɛm d'a ma polisiw de don minnu bɛ jɔ pɔnda la u y'an bonya Moro dɔ bɛ retraite la bi Saka B Siribe ale bɛ retraite la a Moro polisi tɛ se ka degun de sɔrɔ ka directeur régional a ka gɛlɛn dɛ a taara retraite la wa ni polisiw kun bɛnnen don polisiw tɛ se ka degun sɔrɔ k'a to yen barikala ye koyi maa bɛ a fɔ ko a k'a ka retraite kɛ lafiya la nka a kana ɲina polisi kɔ dɛ Saka B Siribe a ka to ka o hakili lakunu a banna sabu maa ɲɛmaaya hali ni i kɔrɔla ɲɛci b'i la o Asite n'ale ka fasire an y'a bɔ sɛbɛnkɔnɔ sɛbɛn b'olu ko arc-en-ciel u yɛrɛ de k'u hakili to jamana finitigi bɛɛ de ko don ko nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw ta tɛgɛfa b'o kan dɛ a banna o kuma Youssou 26 mars bɛ segin k'ale ta nin ye i k'a dɔn tariku dɔ ye Boubacar Sangare ka tariku don min ye waraba ye ani cikɛla i k'a dɔn an ka cikɛlaba in nin samɔgɔkɛ ni waraba ko u ka ɲɔgɔn ye man diya i ye min fɔ sa ma barika banna ka samɔgɔw bɔ ayi n ka bɛ cikɛ samɔgɔw ma samɔgɔ siya ko n'o tɛ samɔgɔ yɛrɛ ayi samɔgɔ siya ko tɛ Mohamed Tondi ale bɛ énergie la directeur régional kun do Segu bi a bɛ Bamakɔ yan Alex Kalambiri ani Boubacar Karambiri min bɛ Kita samɔgɔ fɛn fɛn bɛ Mali la u bɛɛ ka cɛkɔrɔba de ye ne ye yɔrɔ a f'u ɲɛna k'u ka cɛkɔrɔba bɛɛ Youssou Karabati k'u kana u ɲɔngiri ka ŋunuma ka na i b'a fɔ samɔgɔw tun bɛ ŋunuma ka taa Moro naba kama cogo bɛɛ la bon les samɔgɔw à partir de Paravas jusqu'à 2h i ko k'u ka mun bi yan u ka cɛkɔrɔba votre cɛkɔrɔba ye la ani Dafiw a fana b'a la le bouche noire a fana b'a la Jɔgaramɛw k'a fana b'a la u ka cɛkɔrɔba ye ne ye Ngolokɔrɔ k'a b'a la a banna cɛ fo ka hakili jigin jeliba la n'i ye kuma ne ba i kɛra jeliba de naamu gɛlɛya o kuma Youssou 26 mars ko i k'a dɔn waraba ani nin cikɛlaba in i k'a dɔn fɛn belebeleba fila ye ɲɔgɔn ye cikɛla in ale ye maa jumɛn ye a tɔgɔ de ye ko Fajala Keyita Keyita i k'a dɔn Masare don Fajala Keyita k'a sigiyɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ o y'u ka buguda ye u ka buguda o ye i k'a dɔn ko Tumujima ale bɛ arrondissement min fɔ o ye
koto ye o kuma Fajala Keita i ka dɔ k'a fɔ ko min ye i ka dɔ cikɛla min don morifa fana bɛ a bolo o yɛrɛ tanga morifa ye o kuma Fajala a bɛ taa kasigi kɛ n'a ka morifa ye tuma dɔ la a bɛ i ka dɔ k'a fɔ nasogo ɲini a sen fɛ o nasogo ɲini o sen fɛ o de ye marifa yɛrɛ takunba ye o kuma n'a bɛ taa ka foro la a n'a ka morifa bɛ taa n'a bɛ segin fo ka na se ni janvier kalo tile 12 ma 2021 san in na Bokari Sagare ka fɔ la min ye i ka dɔ a ka foro taa sira ye a na kɛ wara dɔ o n'a muso de folofololen don olu ka munumunu salo nana bɔ fɔ yen fa in na o tuma na min ye Fajala ye ale yɛrɛ a don kama a bɛ taa a bɛ ɲuman filɛ a bɛ kini filɛ n'a ye sogomisɛnnin dɔ ye a bɛ se k'o faa cogo min o ka kɛ i k'a dɔn tilela naji ye o tuma na Fajala tora o sogomisɛnnin bɛlɛnbɛlɛn ni jateminɛ na o tuma na min ye Fajala yɛrɛ ye a bɛ bɔ mun kalama u ka buguda ale y'o bila ani buguda wɛrɛ tɛ kungokolo fantan bantan kɔnɔ o tuma na Fajala i k'a dɔn k'a fɔ ani woloma ani i k'a dɔn warabaw de sina ka ɲɔgɔn ye a ka morifa kɔni b'a bolo o tuma na ni waramuso ni waracɛ in olu ye sira tigɛ Fajala la marifa t'a bolo de u jɔn bɛ sira la marifa Fajala bolo kɛ fɛn caman fɔ wara kɔfɛ wara mana ye o bɛ kɛ ma caman fɔ wara kɔ ni wara yera o ti bɔ nare magama ne ka Fajala a bɔra a dabolo la a jatigɛra Fajala a y'a ɲini sa ten tɛgɛ ni kolaba na tɛgɛ sen bɛ wara boli sen da wa Fajala bolibaatɔ a ka morifa ye kunkan bɔ o ye dɔ fara Fajala ka vitesse kan marifa cira yɛrɛ a cira dɛ ka sɔrɔ a sen ma dɔ kɛlɛ a magalen bɛ sɔrɔ yɔrɔ la ɲina ma koyi yɛrɛ ɲini don o kuma Fajala ko morifa ye kunkan bɔ o ye dɔ fara Fajala ka sen tɛgɛ ni kolaba kan Fajala i b'a ye k'a fɔ ko min ye i ka dɔn a ye kɛnɛ minɛ k'a ka foro a taa sira to yen Fajala bɛ sira min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka kɔrɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ waati kuntala jan kɔnɔ n'o ye lɛrɛ kilancɛ ye a don kama ko Fajala ye sira in kɛ sen tɛgɛ la miniti 9 ani seconde 35 Bakari ko Bakari ko Usain Bolt Sankare Fajala kɛra Usain Bolt Fajala bɛ Usain ye o kumana u ka buguda a dɔ la ani sen tɛgɛ min donna buguda maaw olu fana wulila ko a kɛra cogo di Fajala y'a ɲɛfɔ waati min olu fana donn'u ka cɛminɛw na k'u labɛn ka wara ninnu kɔnɔ sa o waraw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ Ala la jama cayar'u ma k'a dɔn k'a fɔ waraw y'u yɛrɛ ɲini waraw yɛrɛ ɲini bugudalamaw ma ko bila koyi ko nin tɛ se ka to sen na wara ka munumunu an dala yan ka Fajala gɛn fɔ so o kumana ko Fajala yɛrɛ sɛgɛn kojugu a taar'i sigi n'a ɲɔ ti ɲini ka jɔ Fajala a sɛgɛnna don dɛ o tumana min ye k'a dɔn maa minnu olu ye dugukɔnɔmaw ye olu wulila sa k'u labɛn i ka dɔn k'a fɔ Yusu ka taa k'u na i ka dɔn fɛɛrɛ kɛ ka wara ninnu ɲini k'u si tunu u kana na kasara se maa wɛrɛ ma Fajala ta in kɔni ko o ye i ka dɔn labɔli kɛ o kumana min ye i ka dɔn Fajala ye a ko a ye taa koyi n'o tɛ ne kɔni ni fiye ɲini ka fara ko ne sɛgɛnna sa dɛ ale y'i sigi k'i sɛmɛ jiri dɔ la k'a b'i lafiya ko tɔw ka taa wara ɲini Fajala sigi bɛ o jiri min kɔrɔ a bɛ bɔ min kalama a y'i ɲɛ gɛnɛni bɔ a ɲɛ b'a la k'a fɔ wara bɛ k'ale filɛ tu woni fɛ bɛɛ taalen don ko do o wara ma ci a ma dɛ dugu bɛɛ videlen don Fajala Keita ayi u bɛɛ bɛ ko kɔnɔ o dɔw bɛ ka wara de ɲini dugu bɛɛ taara wara ɲini wara y'i ɲɛ gɛnɛ Fajala la ye Fajala si banna Fajala y'a kɔ kiti min na Ala k'i da yɔrɔ nɛɛma o kuma Yusu Fajala ɲɛ kɛrɛnin bɔ k'a sɔrɔ wara bɛ tu la o bɛ k'ale filɛ woni fɛ u cɛ tɛ tɛmɛ mètre 2 bɔ ɲɔgɔn kan Fajala ye cɛkule kɛ a cɛkule ye dugu bɛɛ bɔra a kalama maaw seginn'u kɔ donsow golobara ka yɔrɔ sɛgɛrɛ morifatigi dama dama u nana ye k'a fɔ Ala la Fajala ka kule o ye wara yɛrɛ tɔ ye dusu tiɲɛ o kumana wara de bɔra sa ka na i sonsoro Fajala kɔrɔ Fajala i da i ko a sara wara bɛ to k'i segin ka Fajala siɲɛ a tɛ lamaga a b'a sɔrɔ k'i ka Fajala siɲɛ Fajala tɛ lamaga Fajala b'i ɲɛ kɛrɛnin bɔ ka wara lajɛ a sonsoro mɛ i ko suraka jakuma Ala kosɔn jaginɛ b'i fa Yusu Fajala jɛɲɔgɔn minnu ye morifatigiw ye olu ɲɛ b'a la wara sonsorolen filɛ Fajala sɛnɛnen filɛ n'an ko an bɛ mugu dasi wara la kisɛden ka Fajala minɛ u bɛ Fajala fa o tumana an bɛ mun de kɛ an bɛ fɛɛrɛ jumɛn kɛ ko Fajala tun y'a ɲini ka i pan ka yiri yɛrɛ minɛ a y'o jɛ koyi o de nana ni kirinin bɛɛ ye i n'a fɔ a kirinen don wara ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ wara yɛrɛ sɔmina sa ko Fajala tɛ sunɔgɔ la ale fana y'i sigi Fajala da la o kumana ninnu tɛ se ka mugu ci wara bɛ Fajala filɛ Fajala ye wara filɛ n'a ɲɛ kɛrɛnin ye Yusu u tor'o la a na kɛ wara sɔminen don donso dɔw marifatigi dɔw ko k'aw ɲɛ b'a la n'an ma fɛɛrɛ kɛ nin ko la ko dugujɛ na an minɛ yan koyi a ko an ka mankan ci yaasa wara ninnu k'u yɛrɛ ɲini i k'a dɔn k'an ka taa jɛɲɔgɔn tɛ dɔw ko k'a sara kaban ko a tɛ balo la dɔw ko k'a kirinna dɔrɔn de o tuma na olu ye mankan
mankan min ci ka fɔ an bɛ kɛ mankan ye ka mugukanw bɔ sanfɛ wara a y'a fisaya taama ye wara de taara Fajala y'i kuni kɔrɔta k'a sɔrɔ wara tɛ yen k'i pan ka yiri minɛ a tun bɛ yiri min ju fɛ Yusufu Fajala y'i pan k'o yiri minɛ i kɔrɔ ka t'i sigi fo yiri lege la ka to ka jaba tɔ filɛ duguma u bɛ k'a deli k'a ka jigin o kumana min ye k'a dɔn wara ye olu kɔni taara fɔlɔ nka Fajala ma dɛngɛnɛ k'a fɔ ko wara taara cogo si la o kumana min ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye fɛɛrɛ min tigɛ fɛɛrɛ in ɲana Fajala ma nka ko min ye k'a dɔn ko in yɛrɛ ye ko maaw kun ɲɛna ko Fajala sara wara ma kirinna ko ja a ma kiri o kumana ko min ye wara taalen kɔ fɛn min yera sa o de ye k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ mɛtɛrɛ tan bɔɲɔgɔnko wara y'o don ani Fajala cɛ ka t'i bugu ye tun Fajala dun ɲɛ bɛ wara la tɔw ɲɛ tɛ a la Fajala k'a ka fini bɛɛ sumana wɔsi ji fɛ ani fɛn wɛrɛ Bakari de y'a fɔ dɛ ko Fajala ka fini bɛɛ sumana ala ni wɔsi ji y'a jigi k'a ni fɛn wɛrɛ Bakari ko ten o kumana ko min ye k'a dɔn nin cikɛlaba in ye a dɔ la ko ni e k'a dɔn a tun tɛ se ka yiri min minɛ o yiri ko a sigilen o balɛ na ko bɛɛ lajɛlen kɛra ka dɛsɛ wa Fajala yɛrɛ wa a yɛrɛyɛrɛtɔ dɛ a ka murufa de cira ja o taara wara minɛ ka wara bana ale yɛrɛ siran kojugu yiri sa wara bananen i k'a dɔn wara y'i pan k'a na yiri minɛ Fajala nɔfɛ a dusu tiɲɛ kojugu a ma se ka yɛlɛ ala ni bananinda in fɛ min ye mugutigi tɔ ye marifatigi tɔw ye olu ye warako yɛrɛ tɔni ban nka ko Fajala ka jigin wara dan fɛ Fajala bɛ jiri sanfɛ Fajala k'u k'a ta ka bɔ yɛrɛ de pewu ko wara yɛrɛ kana ye a ɲɛ la n'o tɛ ale tɛ jigin fiyewu u y'a latunu pewu Fajala ka sɔrɔ ka jigin ka bɔ jiri la an bɛ dugawu kɛ ala k'a kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma Bokari Sangare a ka nɔbila sɛbɛn a y'a bɔ 26 mars kɔnɔ a ka fini a tutu di u ka ko awɔ fini wɔsiji de don ani fɛn wɛrɛ Bakari y'a fɔ ala k'an kunna ja Moro min ye awɔ k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen an ka taa Ture la dɛ Ture la awɔ k'a dɔn nin ye maa dɔ ye ja maa falajugu don Moro an ka gendarmerie maaw min n'o ye Senu gendarmerie Moro k'olu kɔni ye awɔ k'a dɔn dankari ninnu na tiɲɛ yɛrɛ la Moro awɔ k'a dɔn commandant de brigade territoriale la min bɛ Senu Musa Ture a n'a ka adjoint n'o ye Musa Baba Samake Moro ninnu filɛ nin ye awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ka na ŋɔni bɔ maaw sen na maa minnu bɛ yen n'o ye Ture la awɔ k'a dɔn a sanubɔlaw ye nin ma kɛ dɔwɛrɛ fɛ janvier kalo tile 18 Moro awɔ k'a dɔn ninnu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ awɔ k'a dɔn sɔmi ka jan min ye maa 5 u ye awɔ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u y'a ye k'a fɔ olu ma ye cogo si la olu ma ye awɔ k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kumana sigiɲɔgɔnw kumana Moro jaja awɔ k'a dɔn nin maa kɔfɔlen ninnu n'o ye sanubɔla ninnu ye Moro i k'a dɔn u ye janfa de siri dɔw la k'u fa Allah u kɛlen k'o kɛ min ye awɔ k'a dɔn Musa awɔ k'a dɔn min ye Musa Baba Samake ani Musa Ture awɔ k'a dɔn brigade territoriale la Senu Moro ninnu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli sugu bɛɛ lajɛlen kɛ u kɛlen ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sa i k'a dɔn awɔ min ye u ye maa 4 minɛ u kɛlen k'olu minɛ Moro k'a dɔn olu maa 4 olu fana ye tɔw tɔgɔ fɔ nka musow tun b'a la dɛ muso a ko ti tɛ fɔ musow kɔ koyi muso tɛ ko ko la o man di muso ni gɛlɛyara ta wa si tɛ fɔ musow kɔ diɲɛ janjo si tɛ fɔ o man di émancipation ye wa bon hali ni ma kɛ émancipation kɔni ye dabolo dɔ don dɛ an tɛ min si dɔn n'o tɛ musow bɛ janjo bɛɛ la bi awɔ latigɛ janjo bɛɛ n'u tɛ min yɛrɛ la o man di o awɔ n'u tɛ min na o man di ko tɛ dɛ ko muso jita la ko bɛ min ta ko hali cɛw tɛ se k'o tila ji dɔrɔn wa muso mana don ko la a bɛ cɛbakɔrɔ da a b'a da awɔ walahi kana siga o la fiyewu ne sani awɔ o ye dilancogo yɛrɛ de n'a donna ko la k'a ka d'a ni ye a bɛ cɛbakɔrɔ da awɔ nka fɛn fɛn ma d'a ye a tɛ se o la dɛ awɔ muso fana bɛ i ko bamanan de o n'a sɔnna a kelen bɛ so su sama nka n'a banna a tɛ se sɛdennin su kɔrɔ a bɛnna ala cɛ muso de bɛ ten kana to a ka ban dɛ a tɛ se sɛdennin su kɔrɔ dɛ ala ka kunna ya ala ka sɔn ɛni bana i ka dɔn ale ni fasiri bɛ sɔgɔma dɛ inshallah o kuma Yusu nin tɛna dansigi bi la seliw la de damadɔ minnu sugandira o tɛ nin ye o kumana an bɛ foli kɛ ka sɔrɔ ka koso ni kasaw kuru k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'u ni cɛw ka kanuya la o kumana an bɛ i ka dɔn an ka kɔkamaw olu sanga ani waati Yusu i ka dɔn u cɛsirilen don an lamɛnni na u yɛrɛw fana b'an bilasira u bɛ ladilikanw di u bɛ foliw sɛbɛkɔrɔ kɛ o kumana an bɛ taa Guinée équatoriale an bɛ Kasim Konate n'a jɛɲɔgɔn fo n'o ye Madu Makasa ye ani i ka dɔn Sulemani Male fo ka taa se Umaru Kulubali ma ani i ka dɔn Fasori Sangare
ani Sek Tidiane Jai Marufin ni maga angale fo ka foli kɛ Burama Jakite ka don ninnu bɛɛ Guinée Équatoriale la Congo Brazzaville nu jabi o nyɛrɛ den ka taa se a furumuso ma Asa Jabi wa Cheikhna Sila Bakɔrɛ Sila nu ka denbaya an b'u fo ka Omar Traoré fo ka dɔ min ye ka Amadou Mangane ani Bakari Samassa an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka taa se Maru Sakoma ale bɛɛ ka dɔ Espagne ni sanga in na foli an b'a kɛ n yɛrɛ kɔrɔmuso ye n'o ye Fanta Sanogo ye Bangoni tournée la ka foli kɛ i ka dɔ k'a fɔ ndenw ye Guinée Équatoriale fɔ France ani i ka dɔ k'a fɔ min ye Mozambique ye ani n yɛrɛ denmusow ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye an ka foli b'u n'u furukɛw bɛɛ lajɛlen ye Youssou Moro no bɔra Tanti Awa Jara an ka fo ka waleɲuman dɔn ne ba Moro Ɲamoyi Ture Tanti Ɲamoyi an k'ale fo Kalabangura Moro no bɔra Manabumare Tanti Asu an ka Bashigina Keita Jangine Keita Actros Aluja Dangoroba a n'a dɔnko bɛɛ ɲɔgɔn na ka Mala pièce fo Gawusu Magaji an ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo a ka dɔn pièce feerelaw don Moro a ka dɔn min ye Fatikaya Madame Bamba Gise Inigila ka foli lase dugutigi Tigana ma k'an b'a fo ka waleɲuman dɔn Mɛnɛkura ale au cas de auto service pneumatique a ma fo sanga ani waati Moro n'an y'o fo sa an bɛ siyan tandansi Bangoni au cas de ani Bodrum cɛ siyan tandansi an ka Madame Sempara Aïssata Maïga an ka fo ka waleɲuman dɔn Moro ka foli ani tanni k'o lase Mohamed Toni ma an b'a fo sanga ani waati Énergie de Mali a directeur général kɔnɔ sanga ani waati Moro n'o bɔra yen an bɛ foli lase Koplan Keita ma Kɔrɔ Koplan Grand Koplan Moro au cas de waati bɛɛ Koplan Moro n'o bɔra yen Sakɔ an bɛ foli lase min ye Nuhu Sakɔ ma Nuhu Sakɔ an b'a fo ka waleɲuman dɔn ale au cas de complexe scolaire Jenindaw o i ka dɔn promoteur don an b'a fo ka waleɲuman dɔn Solomani Bugu la Youssou ni y'ale fo n yɛrɛ dɔ kɛ n'o ye i ka dɔn Yuba Koyita ye kabi Bakɔ Jikɔrɔni an ka foli ba ye ka foli kɛ i ka dɔn k'a fɔ Modibo Kulubali min alifitiri kɔrɔ don a bɛ i ka dɔn artisanat ni sanga in na an ka foli ba ye ka foli kɛ n yɛrɛ dɔ kɛ n'o ye Bokar Soya n'a furumuso foli an b'a kɛ ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ min ye Jɛnɛbu Sisogo ale ni Jɛnɛba Sisogo Bajala na ka n'an ka musokɔrɔba n'o ye Umu Kane an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye Fatumata Kamisogo an ka foli b'ale kabi Falajɛ ka foli kɛ i ka dɔn k'a fɔ kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen ye Youssou ka bɛɛ lajɛlen barikada min y'an ka cɛkɔrɔba ye Adama Jalale an ka foli ba ye ka foli kɛ i ka dɔn k'a fɔ Bintu Sisogo an b'ale fo kabi Segu sigi la ani k'a fɔ Asusura n'o ye i ka dɔn Bintu Kopa Sisogo ni Asusura an b'u fo ne yɛrɛ ka wolowolo madame bɛ n ka foli ba ye ka foli k'o kɛ ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ Amadou Kulubali ale bɛ Pelengana an b'a fo Segu ka sɔrɔ ka foli kɛ Mokhtar Sayidou Tale an kanuba ba don Segu sigi la nin sanga in na n yɛrɛ balimamuso a n'an jɛɲɔgɔn n'o ye Dadɔ Si ye i ka dɔn Fala ni yatimɛw ladonba don Marikala an ka foli ba ye k'a si nin sanga in na Youssou Moro ni y'ale tɔgɔ fɔ a bɛ hakili jigin Aïcha Aïdara i ka dɔn ONG Arama pour orphelin an ka fo a ŋaniya ka ɲi a diinɛ ka ɲi Moro ale bɛ maaw dɛmɛ Aïcha Aïdara Moro adamaden ni i kɔnɔ ni i ŋaniya ɲana k'i ka baarakɛta i k'a dɔn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ Moro i bɛ kunnawolo sɔrɔ diɲɛ wa n'i bɛ maaw dɛmɛ Ala b'i dɛmɛ wallahi saraka foyi t'o la Youssou Moro i ka cɛkɔrɔba an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye Mamudu Yafa ye an b'ale fo Point Nord i ka dɔn i ka transitaire don Moro ka foli lase Tutu Jawara ma immeuble Ajakɔrɔba la da y'o fo an bɛ foli lase min ye Burama Sire Sempara Universel Coiffure la ka Jules Sempara an k'ale fo Universel Beauté la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ suguba kɔnɔ Moro ka foli lase Demba Siribe n'u b'a wele ko V an k'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati Moro n'o bɔra Yakuba Jabate an yɛrɛ fɛ yan nɔ min ye ale bɛ diinɛ lase kɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka Kalana Zu an b'a fɔ a bɛ taamala nin sanga in na o tuma Youssou waati sɛbɛkɔrɔ kurun an bɛ bɛɛ fo bakurunba foli la daɲɛ kelen ka sɔrɔ k'a fɔ k'a k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan ani ci a ka kulomajɔli ɲamadali la